an balimaw ani yankuma waati tɛmɛ faama minnu kan ka sigi an ka kɔrɔnfɛla la ni a bɛ f'u ma ko autorité intérimaire gawokaw kɔni ko k'olu kɔni ma jɛn n'a ye ko ka sigi olu ka dugu la ko k'a d'a kan ko nin autorité intérimaire ninnu kɔni kan ka sigi dugu la dugu min fanga kɔni tɛ yen fanga tɛ yen wa élection ma kɛ yen fɔlɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ka dugu la ko élection sera ka kɛ yɔrɔ caman ko wa fɛnɛ ka ko ni autorité intérimaire ninnu sigira Gawo ko kɔni b'a jira k'a fɔ ko an bɛ ka an ka faamaw bɛ fɛ yɛrɛ ka Mali tila de pewu ka tila Mali ni Bamanciw ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a d'a kan ko Gawo yɛrɛ o kɔni mɔgɔ minnu kan ka sigi yen faama ninnu na k'olu kɔni kan ka bɔ plateforme la plateforme ye kɛlɛbolo ye kɛlɛbolo min tɛ rebelle fɛ nka ale kɔni tɛ armée Mali dɔ ye o fɛnɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen yenkaw kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni tant que n'olu kɔni bɛ nin na k'olu kɔni tɛ sɔn cogo si la ko olu kɔni ka dugu ka to ninnu bolo ko k'a d'a kan k'olu kɔni dalen tɛ ni maa si la olu bɛ fɛ Mali ka Gawo ka to Mali de bolo wa élection ninnu yɛrɛ ko a ma se ka kɛ dugu fitinin minnu na k'olu bɛna kɛ a tɛ mɛn kosɛbɛ ko olu ka kɛ walasa mɔgɔ minnu bɛ sigi olu kɔni ka kɛ jamanadenw dugudenw yɛrɛ ka mɔgɔ sigilenw ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ ko an ka sanubɔyɔrɔ min bɛ Lulu ni o ye société de mine d'or de Lulu ye Somilo o kɔni o baarakɛlaw kɔni diminen don nin waati in na u ye baarabila dɔ daminɛ kabini dɔgɔkun tɛmɛnen olu kɔni kabini o dɔgɔkun tɛmɛnen olu kɔni sigilen bɛ yen baarakɛyɔrɔ in na wa k'olu tɛ baara kɛ ko k'a d'a kan k'olu ka laɲini caman bɛ yen ko kɔni ma sabati hakilina jiginna o laɲini ninnu tɛ dɔwɛrɛ k'olu kɔni b'a ɲini ko olu kɔni ka sara ko o kilancɛ ɲɔgɔnna ka fara olu kun wa fɛnɛ ko 2 millions ko ka di olu kelen kelenna bɛɛ ma ni laɲini ninnu ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ nin baarakɛla ninnu kɔni y'a olu ka jate la ko nin société ni ale ɲɔgɔnna dɔ bɛ Côte d'Ivoire ko o kɔni sera ka min sɔrɔ ko Côte d'Ivoire ta ma se k'o sɔrɔ nka Côte d'Ivoire ta baarakɛlaw k'olu kɔni ye miliyɔn kilancɛ sɔrɔ u kelen kelenna bɛɛ wa ko dɔ fara olu fɛnɛ ka sara kan k'olu fɛnɛ olu b'a ɲini Mali taw fɛ k'u ka dɔ fara olu ka sara kan ko tant que n'o ma kɛ k'olu kɔni olu tɛ nin baarabila in dabila ni kunnafoni fila de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi a ni ce aw ka kulomajɔ la